Joliba TV jabaranin filɛbɔ ani Joliba FM lamɛnbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni nin waati in na fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ min ye Joliba TV News ani Joliba FM ye an ka foli b'aw la ka yira la k'a fɔ nin waati in na an lamɛnnen don Segukaw fɛ min ye fiɲɛsuru sira ye Sikasokaw fana fɛ an lamɛnnen don Moptikaw fɛ yen Gawokaw fɛ yen fo ka taa Tɔnbɔkutukaw fɛ an lamɛnnen don nin waati in na ka yira la kokura k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan min bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbele fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ye maa wele ka na an ka kɛnɛ kan maa min don an bɛ se k'a fɔ jamana in kɔnɔ a tɛ maa dogolen bilen wa maa tɛ tuguni ko maa bɛ min kofɔ jamanadenw ye sabula a ka wulikajɔ o bonyana jamana ko in na kosɛbɛ maa min fana don caman b'a dɔn n'a sɔnna min ma sɔnna nka n'a banna min ma fana a t'a la donc nin waati in na an n'an b'a fɔ a yɛrɛ b'a dɔn déjà k'a fɔ maa min b'an bolo o de ye an yɛrɛ ka Elhaji Isa Kawoji ni caman b'a fɔ ko l'imperturbable donc ale de b'an bolo nin waati in na bi an n'ale de bɛna sigi ka jɛmu sigi sabula ko dama dama bɛ jamana kɔnɔ bi ka kan an ka hakilina ɲini ale yɛrɛ hakilina ye mun ye a la o ye fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye jamana yɛrɛ ka sariya sunba kura a yira k'a fɔ min ye kiiritigɛso min ye cour constitutionnelle ye olu kɔni ye o ka fɛla di a la sabula o ye yamaruya di président ka se ka promulguer an y'a ye o ko yɛrɛ président yi teliyara a fɛ min ye samedi don ka o promulguer k'o bila n'an bɔra o la o kuma bɛna kɛ n'an bɔra o la nin waati in na jamana yɛrɛ bɛna sigi bɛna sira jumɛn ta nin kɔnɔna na an da bɛna don a la fo ka bɔ président yɛrɛ ka voyage min ye Kayikan mun message jumɛn de b'a kɔnɔ ka kɛɲɛ ni président yɛrɛ ka kuma fɔtaw ye an da bɛna don o la nin waati nin kɔnɔna na ko hakaja an ɲɛ b'a nin waati in na a yira k'a fɔ président fana kabini k'a fɔ risikaw fɛ olu ka sommet dɔ bɛ yen n'ala sɔnna ko président kɔni bɛna ye a la donc an da bɛna don nin ko ninnu bɛɛ la walasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la Elhaji i ni su. N b'a ni su Musa Tɛnbele. An y'i wele i nana welekan jaabi o diyara n ye dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbaw ma nin waati in na. Ni ko Alhaji o ye diinɛko kuma ye an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ Ala ka samiya ɲuman d'an ma gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ siga si t'a la Ala ka gɛlɛya wuli n bɛ Ala deli an ka wolomasiri tabagaw bɛ jija ni cɛsiri min na pour que jamana bɛ se ka kana Ala k'u dɛmɛ Ala k'an ka jamana lakana n bɛ Ala deli fana bɛnbaliya min bɛ jamana kɔnɔ Ala ka a fiɲɛ bɔ ka na ni bɛn ni lafiya ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ degun min bɛ adamadenw kan u sigiyɔrɔw la Ala ka nɔgɔya k'a la politiki gɛlɛya min fana b'an ka jamana kɔnɔ Ala k'a ban an bɛ profiter o la politiki mɔgɔ mɔgɔ n'u bɛ bolola ka ɲɛsin Mohamed Isu Bacili ma mɔgɔ b'a Faras Baci ka taa se maa wɛrɛ ma ni politiki gɛlɛya b'u kan bi an bɛ Ala deli Ala k'u ɲuman bɔ Ala ka hɛrɛ kɛ ni jamanaden bɛɛ ka tunkaranke bɛɛ fo ka sɔrɔ ka kuma laban ni Joliba TV foli ye aw ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ka kuma di bɛɛ ma ni média bɛɛ tun b'a kɛ komi aw ta in cogo hakili a bɛ jamana dɛmɛ k'a kolo suma k'aw fo aw ka baara ɲuman na. Ok k'an fɔ an ka baara ɲuman na o siratigɛ kɔnɔ an bɛ don ni min yɛrɛ ye fɔlɔ o ye information ye kunun an y'a ye e yɛrɛ tun bɛ kunnasini Welesebugu min ye Samake ye ale kɔni ye kalandenw minnu an bɛ se k'a fɔ duguma kalan DEF maa 10 fɔlɔ minnu ye minnu kɛra ɲɛmaaw minnu ye place baw sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ les 10 premiers ale kɔni y'o bisimila Welesebugu walasa ka se ka ordinateur d'u ma ani 20,000 walasa o ka se ka jija hali bi mɔgɔ minnu fana b'u kɔfɛ olu fana ka jija kɛ pour que olu fana ka se ka nin ko ninnu kɛ ka ɲɛsin kalan ma an dun b'a dɔn ye Samake n'a fɔra mɔgɔ min de don a ka wulikajɔ ka bon surtout kalanso jɔli ani jiw ani sɛnɛko e bɛ se ka mun fɔ puisque e yɛrɛ yera kɛnɛ kan an y'a ye bazɛn jɛman i wasalen e yɛrɛ ye dɔ di e bɛ se ka mun fɔ a ko la initiative la. O kɛnɛ hɛrɛba kun don a ye invité n taara bonyamasegin kɛ a kɛra wasa ye ka d'a kan mɔgɔ min bɛ ba don kalan na i bɛ ba don jamanajɔ de la tubabu ɲuman na il faut faire la différence entre l'instruction et l'éducation an ka jamana kɔnɔ bi denmisɛnninw mago bɛ kalanjɛ la o mago bɛ ladabu ni ladon na minnu ye ka moyen ka taa ordinateur d'u ma ni fana ka fɔ ma symboliquement ka wari dɔɔni d'u ma ye Samake y'o min kɛ a bɛ jamana kunnawolo a b'a jira k'a fɔ mɔgɔ bɛ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ la i bɛ se k'i ka jamana dɛmɛ an bɛ se ka min fɔ a kɛra baara ɲuman ye maliyɛn bɛɛ kan k'i yɛrɛ ye nin baara la bɛɛ kan k'i jija i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bolo nɔ ka ye jamana jɔli la ni fɛn ye min ni fɛn ɲuman don aw yɛrɛ fana ka y'a kɛnɛ ka jɛ ka k'a seere aw fana bɛ fo o la. Ok an bɛ don min kɔnɔ o de ye Isa Kawoji Sarasun
kura kɔni an b'a fɔ cour constitutionnelle olu ka aval dilen kɔ président kɔni y'a promulgué o kɔrɔ ye ko sisan an bɛna don 4e république kɔnɔna na bon aw tun ye jɛkulu sigi min y'a yira k'a fɔ aw tɛ k'a yɛrɛ ye nin baara in kɔnɔna na bon n'a ma ɲɛ sisan ko cour constitutionnelle recours donna cour constitutionnelle kɔni y'a ka aval di a promulgué la hakilinata ye mun ye nin baara nin na aw ka position bɛna kɛ mun ye nin promulgation kɔfɛ. Bon, ne bɛ an ka kuma tile ne bɛ en tant que président du parti ACRT faso ka wele a ka i ka kuma hukumu kɔnɔ kuma min bɛ se k'i yɛrɛ i ka tɔn ani i yɛrɛ ka hakilila n'i ka leader parce que an bɛ wagati min na bi foyi ma nɔgɔ donc comme je le disais beaucoup de médias k'a fɔ on marchait sur des œufs maintenant an bɛ min de kan donc ala k'an bɛɛ ɲuman bɔ. Ne bolo sariya sunba min taara cour constitutionnelle de y'a yira k'a fɔ ko sariya k'a ɲɛna k'a kɛra constitution ye jamana kɔnɔ wulikajɔ caman kɛra k'a fɔ kabini ko in daminɛ a kɛra sariya sɔsɔ kan bon maintenant kuma tɛ se ka fɔ a ɲɛ kan parce que ni ko b'a la o la i b'a fɔ ni fɛɛrɛ dɔw ye min b'a to lala kasolataga tɛ bɔ a la nka a nana kun cɛ min na nous sommes des républicains. Nous sommes des démocrates. An kan ka min fɔ politique sira fɛ an y'o fɔ k'a fɔ a kɛcogo ma ɲɛ a tɛmɛsiraw ma ɲɛ ani cour constitutionnelle ye jaabi di k'a kɛra constitution ye ka ban donc nous prenons acte an bɛ jɛ n'a sariya ye ka d'a kan o de tɛ ACRT faso ka wele constitution déjà c'est validé par la cour constitutionnelle jamanakuntigi président de transition y'i bolonɔ bila la ne hakili la o babu datugura kɛlɛ kura min bɛ yen sisan o de ye da bɛna s'a ma o ye da tɛ s'a ma o de ye élection ko kuma ye kosɔn an da bɛna s'a ma mais yanni an ka s'o ma n bɛ se ka min fɔ constitution n'i y'a ye fanga b'a la n'i y'a ye jamanadenw bɛ barika don a la n'i y'a ye diɲɛ b'a bonya n'i y'a ye a bɛ se ka survivre à des intempéries o ye de n'a kɛra sariya kan a kɛra jamanadenw ka laɲini kan a kɛra ni jamana vision baw ye ka taa wagati janw na n'i y'a ye kurukanfuga bɛ fɔ hali n'a tɛmɛna mais i bɛna fɛn dɔ faamu an ka jamana kɔnɔ anw ka constitution ninnu si man ca quoi parce que n'i ye Modibo ta k'a lajɛ ale yɛrɛ tilara k'o tereke ka constitution minnu y'ale yɛrɛ sigi en 66 k'o tereke ka na ni CDR ni fɛnw ye 68 Surasiw ye coup d'état k'a la 74 Musa Tarawele fana ye dɔ sigi 93 o fana cɛra ka bɔ yen bon ni min filɛ nin n'o mɛnna dɔɔni n'o tun ye la constitution de 92 par le mouvement démocratique coup d'état fana kɛra CNSP fɛ k'o fana cɛ ka bɔ yen bon an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin fana kun cɛ hɛrɛ la parce que n'i ye dɔwɛrɛ fɔ kasolata mais Isa Koji kasolata n b'a miiri k'a fɔ non mais n b'a miiri k'a fɔ mɔgɔ man kan sira parce que waati tɛmɛ tuli kasola don jamana kɔnɔ n'a fɔra ko anw de ye sariya ye parce que sariya bɛ bɛɛ de kama ka bɛɛ ka hakɛ tanga ka bɛɛ kisi ka sariya bɛ boli bɛɛ kan mais an b'a dɔn an bɛɛ b'a dɔn marifa bɛ minnu bolo olu ye sariyatigi ye donc n'olu ye sariyatigi ye i bɛ kuma min b'a to de ne pas sortir du jeu mais i bɛ kuma ni i bɛ komi i tɛ diinɛ ko dɔn c'est à dire i bɛ kuma ni tubabukan na fɔ ko en parabole mais i bɛ kuma ni fɛɛrɛ ye ka sɔrɔ article tɛ se ka tugu kuma min nɔfɛ donc i b'o fɔ mais hakili b'a tɔ dafa donc ne ye kuma min fɔ Modibo Keyita ta danna san 8 ma san 6 ale yɛrɛ y'a cɛ Musa Tarawele ta o fana ATT y'o cɛ bon Sanogo y'a essayé k'a b'a cɛ o ma ɲɛ sɔrɔ donc ale ye nin cɛ bon an bɛ dugawu de kɛ yala ale fana ta ye ala ka taa kun cɛ hɛrɛ la parce que pour nous an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn n'i y'a ye an ka constitution tɛ mɛn sen na parce que constitution ninnu bɛ kɛ ni mɔgɔw ka laɲini a tɛ kɛ ni jamana ka laɲini n'i ye fɛn min kɛ n'i yɛrɛ ka laɲini est ce que n'i tɛ yen ɲininkali tɔ min bɛ yen est ce que a bɛna to yen donc finalement on va se poser la question est ce que n'i y'a ye diɲɛ jamanabaw bɛ yen constitution b'u bolo san 200 san 300 mais u bɛ falenw don a la u bɛ yɛlɛma don a la ka sanga ni wagati o tɛ problème ye mais k'a cɛ ka bɔ yen ka na ni yɛrɛ ta ye a se ka bɔ kuma banna de donc i tɛ se ka dɔwɛrɛ fɔ o la i bɛ se ka politique kuma min fɔ o de prendre acte mais n ye kuma min fɔ dɔrɔn yanni k'i ka ɲininkali kɛ o de ye k'a fɔ n ye kuma tɔ min bila yɔrɔ min Modibo ta danna san 6 ma ale yɛrɛ y'a cɛ ka bɔ yen Musa Tarawele ye a bɛɛ cɛ Musa Tarawele yɛrɛ fana ta ATT y'o cɛ ala ka hinɛ a la mouvement démocratique ta ale yɛrɛ y'o cɛ bon ale ta an bɛ dugawu de kɛ dɔwɛrɛ tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ
min bɛ fanga la kɛ. Ok, très bien. Mais n'i y'o fana jateminɛ est-ce que constitution cɛli fana an tɛ se k'a fɔ ko politique mɔgɔw fana nɔ b'a la parce que n'i y'a ye nin cɛra parce que aw fana est-ce que an bɛ se k'a fɔ aw fana ma contribuer nin fana cɛli la parce que a bɔra k'a fɔ politique mɔgɔw aw de y'a jira k'a fɔ démocratie la a cɛra cogo min a ma kan aw de contribuer mais est-ce que nin fana k'a kɛ nin cogo la fo kana fanga di min ye finitigiw min est-ce que aw fana politique mɔgɔw nɔ t'a la est-ce que combat min mɛnna aw ye combat min mɛnɛ ka na abouti IBK binni na est-ce que IBK binni n'aw kun tora ɲɔgɔn kan i n'a fɔ a y'a daminɛ cogo min est-ce que bi an bɛ min fɔ an kun bɛ to nin na. Adamaden ka ko lajɛ i nagakɔrɔ jamana ko t'o ye o. Jamana ko ye fɛn bɛɛ de bɛ lajɛ mais a laɲini ye mun ye jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min. Ɲininkali min bɛ yen bi dɔ de farala jamana gɛlɛya kan dɔ farala gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ yen da bɛ se ka maga min na da tɛ se ka maga min na dɔ de farala bɛɛ kan ka sanga ni mun ye jamana yɛrɛ. Parce que ne y'a fɔ depuis ko in daminɛ parce que kuma ye min ye n'i ye M5 fɔ nous sommes membres fondateurs a bɛɛ kiri yɛrɛ ɲɛna anw ma wele o a tu tigɛbaga de y'anw ye. Maintenant tuma min na ni il y a eu les événements du 18 août ne yɛrɛ y'a fɔ n ko coup d'état tɛ coup d'état tɛ o parce que légitimité min tun bɛ kɛlɛ la o ye jamanadenw ka wulikajɔ de ye ko Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga bila mais démocratie b'o daga o mais anw ma taa marifa ta IBK kama mais surasiw yɛrɛ minnu ye marifa ta olu ye min fɔ jamanadenw ɲɛna VAR bɛ yen o ils sont venus parachever la lutte du peuple là o bɛ M5 gafe de kɔnɔ anw yɛrɛ ye min signé n'a wagati la ne de b'a signé Choguel b'a signé ani fɛn a tɔgɔ Cheikh Oumar Sissoko o de tun bɛ yen o dɔwɛrɛ tɛ yen o minnu nana kɔfɛ o ye ko wɛrɛw de ye o min tun bɛ gafe kɔnɔ fɛn saba de da yira la IBK la k'a fɔ jamana maracogo man ɲi n'o ye mauvaise gouvernance ye yɛlɛma ka don o la k'a fɔ élection minnu kɛra député sigi la k'a fɔ o man ɲi ko ka segin a kan ani ka premier ministre ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la donc ani IBK ka jɛ k'a ka fanga tɔ n'a bɛ fɔ min ma un gouvernement d'union pour que ka fanga sɛnsɛn a ka kun cɛ n'a ma sɔn o ma k'a ka démissionner IBK avait deux choix soit il allait obtempérer an ye min kɛ k'o fɔ ou bien il allait mettre son mandat à jeu écourter son mandat et faire des élections générales mais bon a ba kɛ ten maintenant ala nana an bɛ ala ye silamɛ ala ka latigɛw nana surasiw nana en patriote pour que u ye min fɔ ka mankan jɔ ko wɛrɛ kana bɔ a la jamana bɛ kɛlɛ la n'a fɔra politique kɛlɛ bɛ yen ka da jamana ka gɛlɛya kan c'était très compliqué maintenant olu yɛrɛ de na sira wɛrɛ bɔ min tɛ bɛnkan sira ye a tɛ se ka fɔ de n'o tɛ mɔgɔ tɛ yen min ye Assimi Dɛmɛ ka tɛmɛ ne kan o tɛ yen ne ka duloki farala n bugɔra n fa nin na don min a bɛ bɔ Gana ka na mɔgɔ tɛ yen min taara kunbɛn aéroport la ni ne tɛ mais politique ye fɛn min ye i b'a faamu quoi les amis d'aujourd'hui peuvent être des ennemis de demain comme les ennemis de demain peuvent être des amis de demain mais ne di kuma dɔ fɔ ban kɛra ma mais wagati je ne me réjouis pas que le temps m'a donné raison j'ai dit que l'armée tout le monde est militaire tout le monde est armé an bɛ armé de armée c'est l'armée du peuple donc ne y'a fɔ n ko il n'a pas de casserole quand il venait il pouvait mettre tout le monde d'accord et j'ai vu en l'homme un patriote je suis convaincu que c'est un patriote a bɛ jamana fɛ mais politique di armée marali tɛ kelen ye yɔrɔnin dɔ paravɛntɛ a bɛɛ fɔ n kana taa kaso la mais Thomas Sankara y'o de fɔ que un militaire a besoin de formation politique et formation idéologique bon toi il ne tɛ se k'o fɔ maintenant ni a nana fɛn in kalifara ma il pouvait mettre tout le monde d'accord ne ko n ko bandaw ka approche t'a la ne de fɔlɔ y'a fɔ n ko bandaw ka approche ne t'a la n ko on n'a pas c'est pas lutter pour aller seulement à des élections il faut faire des réformes nécessaires et n ko d'ailleurs il doit être le candidat ne y'a fɔ avant l'heure k'a soutenir n fa nin na n ba nin na fɛn bɛɛ fɔra a ye minnu bɛ mankan ci la a nɔfɛ bi u bɛ n fa nin k'an ka duloki fara k'an bɔ ka gabakuru ta ka taa n ka du kɔnɔ ou bien Kayasi mais o bɛɛ kɛra yan et ils le savent mais tuma min na ni a ye fanga sɔrɔ avant l'heure donc ne ko n ko bɔn sisan fanga b'a bolo an k'a dɛmɛ réforme minnu bɛ a k'o bɛɛ kɛ o y'a sɔrɔ CEDEAO ka pression bɛ yen n tɛna segin o kan parce que o de taara n ye kaso la n ko an kana sɔn an n'u ka don ɲɔgɔn na an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an ka politique mɔgɔw bɛɛ wele an ka fara ɲɔgɔn kan sous son leadership pour que maintenant an bɛ min ɲini an k'o kɛ en rang serré pas dispersé sous son leadership n ye kuma minnu fɔ par rapport à l'actuel premier ministre bon u ye n nɛni ka n dɔgɔya ka fɛn bɛɛ fɔ n ma mais premier ministre yɛrɛ min bɛ bi o ma tila ka segin o kuma kelen kan donc ne tɛna n da don o la donc pour moi j'ai compris que
dynamique kura min nana o ye ne bali ye bon politique de o ye te mɔgɔ jalako la parce que o ye politique réglé mais bɛɛ bɛ politique ni laɲini dɔ ye i ye kuma dɔ fɔ kuma daminɛ na ne tɛ politicien ye o mais ni ala y'i don min na tu n'as pas le droit de décevoir il y a des milliers de Maliens qui croient en moi aujourd'hui donc ni n taara n sigi kɛrɛfɛ c'est un gâchis mais n tɛna n yɛrɛ to yen fana u ka taa kɛ ka don mobiliba pine kɔrɔ ka yɛlɛn na non pour moi ce qui est important aujourd'hui c'est de continuer à porter c'est-à-dire que la voie démocratique et républicaine tout en restant dans le jeu. Donc pour répondre à ta question, je pense que Assimi n'est pas familial. N'est pas familial. Ay be bara mina, nyuma munumbala, on capitaliser. Mais tout n'est pas rose. Donc aki ka préserver. Donc ko nya à labande. Dîner fara beau de faux, Aramadea beau de faux, Koko à l'avant de Beladie. Tradition là-bas est du bain. Cette question, tout le monde se la pose. Donc, moi maintenant, nous voulons bien tiens là pour répondre à votre question. On a Djalaki be fambe. Parce qu'Aramadea, l'œuvre humaine n'est pas parfaite. Mais Aramadea a avancé, vous corrigez les erreurs, et voir les fautes, mais vous restez positif. Donc, on a demain pour que la tradition a continué là. Au kunchelite la dore parce que aye fanga soro déjà donc maintenant asira ka minge nyumana tant mieux mi manye anga je ko au de la ñon fait mais ka fo ko politiquement nodo mais ceux qui gèrent la transition aujourd'hui sont politiques Assimi est politique le CNT est politique le gouvernement est politique c'est la gestion politique de la transition donc de là à dire que ngo bilan ko de donc ça va mini transition avec nous, on a, pendant les 9 premiers mois, quand j'étais au CNT, bon, Sangele, supposons, mais nous, presque 11 mois. Mais au Sangele, nous, on est comptables tous. Mais sans flying coffee, où ils sont comptables de l'ensemble de la gestion de cette transition. Maintenant, le peuple apprécie. Mais on l'apprécie. Mais de dire qu'il faut que moi kana pumatu moi kana fo ni yoro mai ibita kaso la borebe du kuna ou bebe jamana bla mais ça ne résout pas les problèmes. OK mais Issa Kodji il ko fort est-ce que Amérique a fort parce que beaucoup de personnes se demandent chamabe ka yira il va sur événement na jenama ka dogo me boka tamuna en dehors de Bamako nga anyaye ay sorti bassa baké menye et kuchala Amérique a fort aller ka zoni atara coton et festival fait lancement na anya ye o kɛra cogo min kɔfɛ anya ye a ye bɔli kɛ ka taa Segu min ye Koma taxi ani siraw o lancement na Segu ka bɔ o la anya ye tuguni a y'a yɛrɛ sɔrɔ Kayi tuguni min ye train lancement na surtout Kayi discours kɔnɔ a ye promesse caman ta ka yira k'a fɔ universitéw bɛna jɔ a ye dɔgɔtɔrɔsow bɛna jɔ a ye nin bɛɛ fɔ nka n'i ye jateminɛ kɛ transition temps kɔnɔ ou bien caman fana bɛ k'i yɛrɛ ɲininka message du de président quand il bolin kofé est-ce que le président veut qu'il préparé à une campagne électorale bon anonyme kuma emi anonyme kuma kala de d'abord en bas il y a fort de Kathleen d'accord anonyme kuma emi c'est-à-dire que c'est pas des projets structurés il faut projet au dedo a warifle a busaka fle a bebanga beno wakati mi au attention non pose de première pierre veut rien dire. Par exemple, ta inauguration est là. Mais pose de première pierre, ça ne veut rien dire. C'est pas ma femme, n'est pas une femme. Mais allons doucement, mais sûrement. Parce que il y a des gens est-ce que voilà, est-ce qu'il y a une campagne là? Arrête d'ama faux, qu'il y a une campagne là. Mais ni ben non mi, il va femme, il faut tout tend vers ça. Mais nous avons même info pour l'intérêt du Mali, pour la stabilité du pays, pour nous éviter des crises inutiles. Misali ala, c'est là où on m'a dit que candidature. Ben ni propagandiste ni affidé autorélé. Flana emi ino africain yo kuma kelen fo. Américain o manoko do akola. Bon, ino européen ko no lu kon krebete. Bon, on nous met bien de kono. On nous m'a donc à former la jurisprudence. Sinon, quand faut qu'on candidat au Théo, coup d'état de Kera, on a tiré au nom. Donc, Fara Bibolo, Marfa Bibolo, Motse qui soso, et John Mesega au Théo. Donc, pour nous aujourd'hui, à essence, ça va être Fangala. Mignana, c'est un acquis. Constitution mina actera en marche forcée. N'a le marqué candidat ça. Beba faut Assimi ma constitution qui est à Yerekama.
ni t'allais dans l'exercice dans la constitution insuffisance m'a ramadi œuvre de do on peut corriger en fur et à mesure maintenant on a qu'il faut qu'on ait pour qu'aller à candidat parce que déjà que à promulguer moi je suis pas un constitutionnel je suis pas un juriste mais selon les avis des juristes on est en 4e République alors que nous n'avons pas les institutions de 4e République c'est ce qui est paradoxal. Ça a été promulgué. Ça veut dire que c'est en vigueur. On est à toi, clair. Alors que nous n'avons pas les institutions de 4e République. Parce que la nouvelle constitution ne prévoit pas le CNT. Mais est-ce que la loi de légiférer pendant au cas parce que la loi de légiférer qu'après le CNT et les institutions restent en vigueur jusqu'à la nomination des nouvelles institutions? Non, ça dit que est-ce que juriste, je ne vais pas faire le pédant, mais même vu la constitution, vu la charte. Mais vu la nouvelle constitution, il n'y a pas de charte. Parce que la charte était endossée à la constitution de 92. Mais cette charte-là, il n'y en a plus. Puisque elle a adossé fin de là-haut. Parce que moi, je sais qu'il y a une charte révisée ou non révisée, qui la constitution, ça fait tout. Maintenant, ça, je ne rentre pas dans ça. Parce qu'il y a une belle, parce que charia de là-bas. Mais on a tabé. Pour la stabilité du pays, pour l'intérêt du Mali, nous on reste mesurés. Donc on a famille là, il ne doit pas être candidat. Ok, mais Issa Kondim, ni au phobie, mon chabi yere nyinga, est-ce que ce n'est pas paradoxal parce que wati temene et a yera kafo candidat flatté mi Assimi c'est l'homme de la situation. Bon, ko ni jatemene ke ale conscient du fait non, ko ni jatemene ke ko corner coloté. Et il a fait c'est l'homme idéal. Mais bi, ni et nana tourné qu'à foko bon pour toi, à manque est-ce que mon va fort, est-ce que c'est parce que bi, il t'a là de voir, ou bien quels sont les trucs mouni bla, bibinami. Ni gars comment faire moi, comment. Non, parce que bien en datura ça, bafega, non, ok. C'est-à-dire moi, politique est mis pour un calanté, wajulité, bolusé. Ya famo, politique est dans la marade. Ne pas faire dominant. Assimi n'était pas le président de transition. Il était vice-président. Ce n'était pas lui le président. Ça, c'est un. De deux, il a eu le pouvoir avant l'ère. Il fait Mina Forakigaka, no dirima kaba. Le débat est clos. Maintenant, à Sorolin Kofé, Kassé Bima, Mi Nyena, Ango au fond, Mi Magne, au Tseka fort. N'était pas Kassola. Bon, Djeka Grenem Nyeshine Noama. Quand d'adro constitue charte yɛrɛ ye dire min ko fɔ transition la o siɲɛ fɔlɔ o waleya baliya ni bɛnbaliya min kɛra ni CEDEAO ka deli de kɛ. Aw kelen sigilen don k'a makɔnɔ bɛnkan min b'an n'u cɛ parce que tu sais que jamana min kɔnɔ ni layidu labato t'a la ni politique mɔgɔw y'a kɛ u b'anw minɛ k'an datugu ni mɔgɔ wɛrɛ y'a kɛ a kuma tɛ se ka fɔ. Jamana ni CEDEAO de bɛnna ko transition ye san kalo 14 kalo 24 2 ans k'a sɔrɔ 18 mois tun t'a la o de dira Assimi ma. Donc il est président de fait. Mais quand là, au Kono Bana, élection démocratiquement civile de Bessi. Au Bengambe, quel est? C'est pas fini. Qu'on a là, pour des raisons vraiment évidentes, sensibles, qui n'étaient pas là. Bon, nous, on fait un bibolo. Il y a eu que John Mounuke a jamana demain. Wolomasiri tasira fɛ n'o ye surasiya baaraw ye jamanadenw y'o reconnu i ye cɛsiri minnu kɛ ka jamana kanu ɲɛsin jamanadenw ma wulikajɔw la jamanadenw y'o faamu mais bɔgɔ nana faamu bi jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ gɛrɛndɛ min b'an da la bɛnbaliya min b'an ni diɲɛ cɛ bi a kɔlɔlɔ bonyana an ka sigi la a kɔlɔlɔ bonyana jamanadenw ma baarakɛkow la sɔrɔw la jagow la ɲɛnamaya tagamaw la o jamanaw kɔnɔ bon bi anw k'an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an ni diɲɛ ka se ka bɛn ka sɔrɔ danaya ni bonya b'an kan bon min sɔrɔla adamaden hakili bɛ maintenant i bɛ taa bataille wɛrɛ la mais bataille ye yɛrɛ de i ye dɔ kɛ i b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o fana bɛ dɔ kɛ mais ni e yɛrɛ ye dɔ kɛ i ma sɔn k'a bila e dun bɛ tɔn dɔ de kɔnɔ n'o ye Mali ye Mali bɛ tɔn dɔ de kɔnɔ Assimi nana sɔrɔ Mali b'o kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye CEDEAO ka protocole de y'a fɔ ko fanga tɛ taa ni coup d'état ye mais n'a taara i bɛ dɛmɛ pour que élection ka kɛ transition ka kɛ a kun ka cɛ a ka di civil ma maintenant la question qui se pose est-ce que le Mali veut donner le pouvoir politique aussi aux militaires? Parce qu'il y a l'institution militaire qui a un pouvoir. Mais le pouvoir politique appartient aux hommes politiques qui vont compétir. Par défaut, mais ils n'ont pas la légitimité du peuple. Mais il faut que cela aussi prenne fin.
ni marifa fanga kɔnɔ parce que a bɛ ka min fɔ o tɛ tiɲɛ ye o Musa ye marifa fanga mara ka jamana mara yan y'a ye o mais que cela ne tienne ATT min y'o lajɔ o tun ye sɔrɔsi ye Ala ka hinɛ la mais ATT sɔnna ka élection kɛ k'a di civil ma min ɲɛna o ɲɛna min ma ɲɛ o ma ɲɛ mais a ye min kɛ o ɲɛna o de kosɔn a seginna ka na jamanadenw ye fanga d'a ma pourquoi lui il doit jouer ATT. Ok, mais il peut quand même faire ça. Par exemple, ni aujourd'hui Assimi Abouka force c'est vrai finitila ko n'a fana sonna ka démissionner comme ATT a quelque mi kana est-ce que bifana les règles du jeu ne le permettent pas d'être candidat n'a sonna ka démissionner ka bo finitila ka la bi ka solo ka fo bon ni sira yoro mi ne be fa ke cheboy mais démissionner na patrie ka ke civil kana candidat est-ce que il y aura un problème par rapport à ça est-ce qu'on a la possibilité c'est-à-dire que nous kumbo pas dans un contexte de coup d'état. Je dis tout simplement que parce que moi au bas de Damana Nkono Damana des femmes ba chama ne botu to kam c'est pas leur faute. Botu Damana institution fonctionnement non c'est pas leur faute. A fora de nier soracier tu es par exemple tu es un général de corps d'armée ou un colonel ou un commandant il va faire ka fanga ni haibi. A fora de kalunani ka ko élection ni e soracier et ka démissionner ka bo soracier de là. Ni ye président de transition et coup d'état au te kelen yo an ka kuma jɛya quoi an bɛ sira de ka kuma pour que an kana taa kaso la non laisse-moi finir donc au démission il y a poste ko de c'est pour cela pour qu'on dit qu'un magistrat ne fait pas la poste statut mais n'a pas fait ka politique ya bunge a bɛ démissionner au magistrat là o tɛ wa bon donc fonction dɔw de bɛ yen a b'a wajibiya e kan e da kana don politique la parce que politique ye fɛn ye i bɛ se ka sɔgɔma kuma fɔ tile fɛ bɛ dɔwɛrɛ fɔ su fɛ bɛ dɔwɛrɛ fɔ o bɛ daga politique dɔrɔn de la wa ni mɔgɔ min t'a fɔ a b'a fɔ ko politique b'a fɔ cu a b'a fɔ ca jago a b'a fɔ cu a b'a fɔ ca il n'a pas le choix parce que tileganfɛ kuma politique la n'a sufɛ kuma tɛ kelen a n'a fajiri kuma tɛ kelen donc o bɛ ko min na jɔyɔrɔ dɔw bɛ yen n'i b'o la e n'o kɛli man kan ou bien k'i b'o jɔyɔrɔ la o de y'a to on dit la grande miette pourquoi on dit la grande miette kun ne b'a la bon dans son rôle l'armée sa mission c'est de protéger le peuple, le territoire et les institutions. Mais ni ala y'a k'a fɔ jamanadenw wulila ka kɛlɛ dɔ kɛ k'u y'a parachever. Mais il faut que le parachèvement prenne fin. Donc aw kana n'a fɔ k'a bɛna mɔgɔw gosi hakili la pour que tiɲɛ kana fɔ. Assimi ne doit plus être candidat parce qu'il a déjà exercé ce pouvoir de fait. Et aw minnu b'a fɛ ka minnu bɛ bi ka parce que u bɛ fɛn sɔrɔ a la k'a dun u b'u biri Assimi kɔfɛ walayi ils ne rendent pas service ni Assimi ni au peuple malien mɔgɔ o mɔgɔ ni jamana in hami b'i la i b'a fɛ jamana in ka kisi jamana in ka lafiya jamana in ka to a danbe kɔnɔ a ka to bonya kɔnɔ jamanadenw kana gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ Assimi ka élection labɛn il devient un ancien chef d'État o bonya n'o honneur ka to a bolo a ye min kɛ diɲɛ y'a ye jamana y'a ye et ça compte. Mais pourquoi les hommes politiques ont peur de la candidature d'Assimi? On n'a pas peur parce que la règle du jeu n'est pas respectée. Ni est fait facile ma bita kasola. Non tu veux compétir tu dis. Ni est fait faudrait ta kasola. Outrage au chef d'État, outrage à ceci cela. Bon politique du État, tout nga wala ki ni janga wala ki ko. Bon allez c'est qu'à fond mo c'est qu'à soso parce que marfa va aller bolo. Oteo ni te bolo ta kasola. Donc c'est pas que parce que abisra nyo oteo marfa min b'a bolo an bɛ siran o de ɲɛ n'o tɛ an tɛ siran a ɲɛ dɛ marifa ye an bɛ siran o de ɲɛ parce que ordre di min ma k'u kana ne cɛya sa hali yanni mission tɛ bɔ o bɛ na n cɛ donc n bɛ siran n'o tɛ n'i y'a to jɔyɔrɔ la mun bɛ yen donc ne bolo siran min don parce que il a le pouvoir politique il a le pouvoir militaire il a les moyens de l'État o tigi bɛ taa ni jɔn bɛ taa compétition la. Ok, il voilà qu'à mi c'est ça. On voilà qu'à faire 4e République en compte à kono, mais c'est ça. Ni annonce nous be ko fait. Aw yɛrɛ fɛ jamana kan ka bɛrɛ jumɛn de sigi ka kɛɲɛ ni i y'a ye ni waati na an y'a fɔ gouvernement kura sigina o gouvernement kura in caman fana ye analyse kɛ a ko kan i n'a fɔ an y'a ye M5 élément minnu tun b'a kɔnɔ ministre minnu tun b'a kɔnɔ olu bɛɛ bɔra ka na ni technocrate ye bon ni ko minnu kɛra e bɛ se k'a bila minɛn jumɛn de kɔnɔ est-ce que président bɛ ka message de lancer c'est-à-dire ka ɲɛsin politique mɔgɔw ma walasa caman fana y'a jira k'a fɔ ninnu bɔra de walasa kalata min bɛ na pour que bɛɛ ka se ka taa pied d'égalité fana na ko a bɛ se ka kɛ o de kama président ye nin remaniement in kɛ ka M5 bɔ dɔw fana ko non ko n'i ye jateminɛ kɛ nin kɛra walasa ka se ka premier ministre k'o fanga dɔgɔya kosɛbɛ gouvernement kɔnɔ ko de k'a bila la minɛ e yɛrɛ bɛ analyse jumɛn kɛ nin remaniement in kɔnɔ. Ne bolo n y'a fɔ sigida dɔ la message fila de bɛ ko in na
D'abord, le fait que Mourtan Kelen a gagné au gouvernement, on va dire que ce gouvernement a échoué. Que Togan a une équipe qui gagne, on ne change pas. Donc, ni Mourtan Kelen gagne au équipe ou ni Mourtan Douré. A kɛra ballontan ye, a kɛra basket ye, a kɛra fɛn o fɛn, o kɔrɔ ko o équipe man ɲi. Maintenant, pour éviter une crise à 6 mois, en tout cas légale, 7 mois de la transition, il y a le Premier ministre Tchèque. Vous voyez, directement le PAN M5, Yougé. Là, il y a l'entourage, la ministrité. Donc, il reste Premier ministre de fait, mais sans véritable emprise sur les ministres. Parce que le ministre Kelente, pour moi, le meilleur patron, et maintenant, je fais un nouveau attelage. Vous voyez, le message il faut. Et maintenant, dès que le gouvernement a barré l'insuffisance, il a pour que au Canada, faire une transition, voilà, donc le ministre va discrètement, et les gens vont oublier momentanément les problèmes. Par exemple, quand je prends 2 ou 3 exemples, malgré tout ce qu'on dit, rien n'est réglé. Ni courant takalje dongoro hay kamnala malike mali en tout cas de ma souvenance depuis la démocratie ndamne faut que c'est bima mois de juillet courant tika kunte mais hay bi dongoro courant metike donc au ministre Boray ministre courant maintenant les gens vont dire bon ministre courant nana ça permet aux gens d'être un peu patients bon soko problème na baya gele awi atlato bon humanitaire santé ay ça we grève là donc ni ministre falena ça veut dire qu'il y a eu insuffisance de résultats. C'est très clair. Maintenant, on va attribuer à qui? C'est le gouvernement. Mais c'est notre procédure démocratique. C'est le CNT qui devrait appeler le Premier ministre pour lui demander des comptes. Il y a des gens qui ont évalué le CNT de motion et le gouvernement. Puisqu'on sait que le CNT est aux ordres. Donc, on va faire quoi? Aux ordres. Oh, mais aux ordres. Ni CNT te ordonné. Non, je ne vais pas juste là. Mais CNT aux ordres, on ne va pas aller au-delà de ça. Donc maintenant, vous voyez, message follow que le président de transition reprend la main par rapport au gouvernement. Ça, c'est un. Et les choix des hommes et des femmes qui sont venus, vraiment, il faut reconnaître que là, on peut espérer que c'est des bons techniciens qui peuvent faire mieux. Bon, ça, c'est au compte du président de transition. Maintenant, Shogel est dans la commande une fois. Message flabo là. Shogel est momindo avec Kodo, à Kalanendo. Il est très futé et c'est l'un des rares hommes politiques qui a pu tenir tête au régime de l'ADEMA pendant 10 ans. C'est pas n'importe qui. Hein. Il n'est pas n'importe qui politiquement. Moi, je lui reconnais ça. Très, très habile. Donc, à tout moment qu'on fait, c'est pas un amateur. Shogel est comme une fois. Comment il faut une langue très subtile, la langue de Molière que j'aime bien. Et quand tu parles, oui, il y a le ministre de la Défense, oui, bon, et puis il y a le ministre de la Diplomatie, il y a le ministre des Finances qui est en train de cogiter nuit et jour. Mais aujourd'hui, bon, on a fait 1 ou 2 ans, 3 ans, on parlait de patriotisme, de nationalisme. Mais aujourd'hui, ce qui est important, c'est vraiment le développement économique et social. Ce que le faut, comme Koukou Télia, de rendre le tablier avant qu'on les jette des cailloux. Ce que le faut nous est qu'à faut jamana kanu, ani jamana dea au dessous de jamana dona, aller de Obarake. Avec pour message de fort, transition morue. Parce que ce que le Tara, on nous a laissé en plein vol, quand on a beau aux Nations Unies, et qu'on a dit que ça a été une première. C'est choquant, ça c'est à lui. Allez, le Conseil des ministres a demandé à ce que Mourobo, quand boulevard de l'indépendance, quand a monté la foule contre la CEDEAO. Donc, au patriotisme, ni propagande, que sais-je encore. Donc, mais au terme, c'est le patriotisme, c'est le discours nationaliste. Alors, il faut bara minkera, aller de OK. Obsèque à sangele sans fla sans ça va mais bi jamana do mo be femina o du en fay o soroy o nyanama to ko toli nyuma donc gouvernement nga nyeshoma avec a fouiller bon ni ka ko bare obsèque à magala
On ne peut pas toucher à Choguel. Donc, non, c'est juste parce que au discours qu'il a le président fana tala ka segin kuma kelen kan mais o ma bruit kɛ mais ni président seginna kan mais mun président président y'a fɔ bruit ma kɛ mais Choguel ta kɛra problème parce que i b'a dɔn don min a bɔra Faransi ka na a bɛ taa tuma sɔrɔ ne ko n ko kuma min n'a y'a fɔ k'a tun bɛ président ka baara la ne ko a kuma kan ka ɲɛsin a ma k'an ka ɲɛsin président ma donc ne ma faamu. Mais c'est son bilan à lui. En réalité, il a défendu son bilan. Maintenant, il a fait un gouvernement un gouvernement qui a été si on a il le fait avec plan d'action, il communique à qui de droit. Mais il a fait exprès, c'est de la bonne communication qu'il a fait. Parce qu'il y a une fois, ceux qui savent lire entre les lignes, il y a beaucoup de gens qui ont au développement. Parce que le problème est mal dans là. Bi, fait un peu d'arrêt. Warte mo bolo, bédu qui est réuni. Donc, à bas la France, à bas l'administration, à bas l'Amérique, ça ne porte plus. Maintenant, il faut du concret. Bi, il y a des lacana et tchori. Bi, il y a des douanga fa et tchori. Et puis c'est que dobo malo songa la tchori, c'est que dobo suguro soa, dimsum c'est que bara sur le tchori mana. Mo c'est que jago que tchori mana. Munga bara tchena, obi nyana bo tchori mana. Mo bo la bio, comment mo. Donc maintenant, koka nyeshi. Au baraïma ni Choguel est au fond, je ne sais pas ce donc ni président non nous les filles Choguel c'est pas un amateur n'a les follets qui ont poussé ni non Choguel est nouveau donc il est devant maintenant tu as fort président il a fort koka dunga fa ani soro ani bara koko ke moi va vous que Choguel est président mais Choguel est attribué à elle et donc il oblige le président à dire ce que lui il a dit. Il l'oblige à dire ce que lui a. Choguel est très fort. Choguel fait la nuit, Choguel sait qui je suis. Donc Choguel est très... Non mais nous sommes Choguel. Arrête mon manteau, ne taara kaso la ko min bɛ ka fɔ Choguel ma ko ka jugu ne ta ne ma Choguel nin an da kun na dɔ la parce que a yɛlɛla k'a fɔ CNT la parce que i ye kuma min fɔ an kun damina so ma a yɛlɛla k'a fɔ an y'a ye nin waati na min ye wasaden ye CNT kɔnɔna na o fana ye kuma dɔ yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko bana ka fara kɔrɔya kan k'a bɛ équation inconnue di wa ko cɛkɔrɔba dɛsɛra k'a ka taa sigi a ka mɔden na an y'a ye nin kuma fɔra vraiment kuma in kɛra kuma ye min hali an bɛ se k'a fɔ minnu yɛrɛ fana tɛ Choguel hali minnu ni Choguel yɛrɛ tɛ sira kelen bɛɛ y'a yira k'a fɔ c'est à dire adamaden ka bana man ka ta ka ɲagami politique kɛnɛ la ka ɲɛsin an bɛ société min kɔnɔ kuma cayara réseau kan i b'a k'a fɔ caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ e ye min fɔ o jaga tɛ nin bɔ ko ça t'a fallu la prison ça t'a fallu même ka gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ ko mais munna nin kɛra taama bɔ si tɛ bɔ o tuma don y'a bila a bɛ jɔn ka baara la ou bien a kɔ sɛmɛnen bɛ jɔn de la ka se ka nin ko in kɛ ka sɔrɔ ko ma bɔ caman fana y'a yira k'a fɔ nin ko in yɛrɛ kɛra walasa ka se ka président yɛrɛ ka communication min ye Kayi ko k'o faga parce que o waati la o de Kayi taga yɛrɛ tunu e bɛ se ka analyse jumɛn kɛ nin ko in kan. Moi en réalité je prends la hauteur avec tout le respect que j'ai pour les téléspectateurs je n'ai aucun commentaire pour moi vraiment je ne commande pas ce genre de propos. Ok, d'accord. I bɔra k'o fɔ sisan mais i ye nin kuma min fɔ n'a ye jateminɛ kɛ Choguel ka nin bɔli in fana a kuma cayara aw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ 3D a ye min fɔ président yɛrɛ tilala ka jira k'a fɔ lakana o maîtrisera o kɔni olu kɔni kɛra diplomatie o fana ɲɛ sɔrɔla hali n'a sɔrɔ lakana caman bɛ ka kɛ a kan mais bi bi in na kuma caman bɛ ka fɔ nin ko in na président tun seginna a kuma kelen kan caman fana y'a jira k'a fɔ président seginna i bɔra k'a fɔ Choguel ye kuma min fɔ président seginna kan o ma kɛ ko ye mais sisan e yɛrɛ fɛ réel kɔnɔ mɔgɔ ma teliya la puisque waati yɛrɛ fana bɛ k'an ta tɛgɛ ma est ce que délai min fana bɛ yen sisan ka ɲɔgɔn dalen b'a la k'a fɔ élection minnu tora ɲɛ a bɛna se ka kɛ ka bɛn n'a ye. mais n y'o fɔ kuma daminɛ na an ka dugawu kɛ Ala ka jamana in kisi parce que mɔgɔ min b'a fɛ ka taa yɔrɔ jan tɛ doni caman ɲun quoi i b'a fɛ ka taa yɔrɔ jan tagamakɛbaga n'i ye doni cɛ i yɛrɛ kun i bɛ sɛgɛn joona i bɛ jɔ mais peut-être que n'i y'a ye doni caman ta bon il y a une raison il y a des non-dits ne bɛ se ka min f'i ye si la transition est réellement comme elle est dite a fɛn dɔnnen don a k'a ka ban le 26 mars président kura bɛ sigi o de fɔra bɛn kɛra o de kan donc kuma minnu bɛ ka fɔ bi u tɛ ɲɔgɔn ta donc an bɛna lajɛ de ne ka faamuya la moi ce que je pense i ye kuma in fɔ mais ne b'a yɛlɛma k'a fɔ fɔcogo wɛrɛ la ne ka faamuya la
transition marabaaw est-ce que u b'a fɛ ka élection kɛ démocratique et civile n'o de don kuma minnu bɛ ka fɔ ani laɲini minnu fɔra ani n b'a fɛ ka kɛ n bɛ fɛ ka nin kɛ ani ka bilan dɔw fɔ o ye tubabu ɲuman campagne qui dit pas son nom mais j'ose espérer que la raison va emporter, qu'on sort de ça, que le président de transition, Djamana Ladje, la élection Boloda, et qu'il soit clair pour tout le monde, comme a fait le président Macky Sall, et de rassurer le peuple qu'il n'est pas candidat, et de permettre vraiment à ceux qui ont la volonté d'être des candidats, de demander vraiment au peuple malien d'être président. Ni peuple d'Aramina, Ubota. Lui, il va sortir par la grande porte. Sinon, on va gagner fort. Allez, on va faire un jabi. Il y a un jabi ta kasola. Non, mais n'a pas politique. Non, anti-politique. C'est des bonnes guerres. Non, c'est pas des bonnes guerres. Ni à ça, ni Sigilember. Omar Marco Sigilember. Dore Sigilember. On t'a mouru trop fort. Allah a nous Sigi Jamana kono. Comme politique là, on se donne des coups. Mais lui. On peut mais Issa Kodim, non, Ibeka était quand même à accepter la démocratie, qu'on le veut ou pas. Et ce qu'on reproche à Ibeka, c'est la gestion du pays. Mais Ibeka n'a pas interdit au M5 de dire ce qu'il avait envie de dire et de sortir pour manifester. Ça c'est déjà acté en train d'Adola. Pour dire non à la candidature de Assimi. Mais il faut qu'il y ait un débat là-bas qui est mais non, tu es dans ton rôle, c'est pas que donc c'est pour te dire que il y a un affoné quand même démocratie là, quand même BDF là, toi tu sais que c'est faux. On me sera si fanga de là. Mais on a là de délai là qu'à continuer là. C'est tout. Tu n'as que trois choix. Soit il tout quoi, sans conviction. Parce que tout le monde fait un flado, il y a deux sur les bas, du mobile bas, bibolo, voir be soro, de conviction quoi. Ou bien tu fais de l'autocensure. Ou bien bidona. Bon, est-ce que choix politiquement c'est comment la bien? Le débat qui devrait être porté aujourd'hui, c'est d'avoir vraiment qui sont les potentiels candidats aux élections présidentielles. Il y a ici moi politique parce que tout le monde sait que rien n'est clair. Rien n'est clair. Et tout le monde sait que ce qui se passe ne rassure personne. En tout cas, ceux qui aspirent qu'il y ait le retour à l'ordre constitutionnel. Parce que le retour à l'ordre constitutionnel, ce n'est pas de promulguer une constitution qu'on nous a imposée. Le retour à l'ordre constitutionnel, c'est d'organiser des élections démocratiques civiles, conformes vraiment à l'engagement du peuple malien, de l'État malien, au protocole additif de la CEDEAO. C'est ça l'ordre de retour. C'est vrai, tu es habilité, tu es doué, tu es idéal kama, il veut ka joker, c'est-à-dire ni ka dija ni fin ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan idéal dɔ kama, mais a bɛ se yɔrɔ dɔ la i bɛ tila k'i yɛrɛ minɛ ka tila k'o fɛn yɛrɛ to maaw bolo ka sɔrɔ e yɛrɛ ba c'est comme le M5 i M5 créé i wulila ka se ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan depuis i bɔra ka fɔ Tiroika ka wuli ka se bɛɛ ma fo ka na ni jama in kɛ ka taa M5 la an y'a ye o kɛlɛ caman cɛ la yɛrɛ min fɔra a yɛrɛ waati dɔ la aw cunna nin bɛɛ fɔra mais aw sera k'o tempête tɛmɛ i fosi fana kɔnɔ tuguni i nana ye appel du 20 créé an y'a ye i ye wuli ka jɔ min k'o la aw balila fɛn caman na aw yɛrɛ tun bɛna jogin a ko la mais o waati fana tuguni kelen na i tilala tuguni k'i yɛrɛ retirer k'o fana to maaw la mais la parfini mɔgɔw bɛ k'o yɛrɛ ɲininka ni instabilité bɛ yen c'est dû à quoi est-ce que mun de bɛ k'i yɛrɛ bila dɛsɛlen bɛ ka to vraiment fɛn kelen kunna e yɛrɛ min dilan waati bɛɛ i b'a dilan n'a bɛ ɲɛ waati min i b'o to mɔgɔw bolo hakilina i b'o to mɔgɔw bolo ka tila k'i yɛrɛ minɛ yanni ka fɛn wɛrɛ créer tuguni. C'est une très bonne question. Tu sais, bon, Dieu là, bébé n'a ni qu'à la ni ni gagner. Et moi j'ai un défaut. Malheureusement, peut-être c'est là aussi je tire ma force. Je suis entier. En politique, c'est une faute. Je n'ai pas mis un bel sans arrière-pensée, sans calcul. Quand je suis convaincu de quelque chose, je suis là parce que je suis convaincu. Mais ni nana ye ko be chodo là et que je suis pas d'accord, tu as deux choix.
soit tu vas être quelqu'un qui va être qualifié d'instable, qui empêche tout le monde de tourner en rond. Et Dieu merci, aujourd'hui, j'ai beaucoup appris ces 3 dernières années. Il m'a donné une certaine maturité. Donc, moi, j'estime qu'il y a toujours une situation où ça va se décanter. Parce que, quel est Bernard Kounou? D'où est abouti? D'où tu abouti? Mais quel est? Vous tirez la leçon, soit des réussites, et les échecs sont des expériences. Pour y qu'on a fait là, n'est-ce pas? Mais il faut laisser les autres aller. Parce qu'à un moment donné, peut-être que Ebola, quand tu as sera mieux fait, Moto t'a favouté, ou bien Moba fait, sera vrai. Ni tout dynamique là, quand on a dit tiens, c'est qui est remis. Moi, je pense que on ne peut pas plaire à tout le monde. On ne doit pas aussi agir dans l'ambiguïté. Parce que moi, j'ai horreur de l'ambiguïté. Il fait ma femme, ça ne marche pas. Parce que n'est pas non demi. Et le lait, il est propre, il est clair. Il est fin film à doter. Donc peut-être que j'ai ce défaut-là qui fait que pas stable. Non, je suis très stable. J'ai fait 20 ans, je suis directeur de centre de formation jusqu'à ce que j'ai cédé la main à d'autres de le gérer. J'ai été pendant 5 ans membre du Haut Conseil islamique. C'est pas que j'ai pas l'esprit du groupe, mais je suis pas un bénui. Moi, je suis libre dans ma tête et on fait mes nabake avec un bengan dans le bono. Maintenant, beaucoup de bengan, fera qu'on y charia. Mais ni autora qu'on a glissé ou patiner n'était ça. Donc, nous, qui avons quand vous gagnez de la maturité, et si vous n'avez pas de maturité, il va benoni la photo là. Donc, je me dis aujourd'hui, ce qui est important, c'est de laisser la situation se décanter. Ceux qui sont convaincus que les militaires ne doivent pas garder le pouvoir sous aucun prétexte, finiront par se mettre ensemble. Ceux qui pensent que non, il faut aller avec les militaires pourvu que Kados Rogadou n'en fait, ils vont rester. Bon, ceux qui sont là, vous me coffrez, moi là. Bon, vraiment, mais aussi, c'est leur façon de faire. Donc, mais Benida Tchouko doit la faire. Peut-être que c'est ça mon défaut, mais c'est là aussi je me sens fort. Ni me du comme une ambeba là, ni ta la menjo. Ok. Voilà. Mais donc parce que quand il m'a fait comme le chama est question nia. Donc qu'on gagne une question de là. C'est dit la question c'est quoi? C'est dit annoncer mon obéké. Parce que est-ce que parfois Jim m'a fait politique mais est-ce que parfois Jim vraiment politique kalanka politicien parce que au moment où il va occuper tout qui veut pour que il casse tout senka pour ne pas qu'on te piétine il kana nanyina parce que qui veut annoncer que quoi il y a ka fo ni barkan ni jamana nyamo ya potu don le communisme be takué politique haram qui il est faire do solo to ni ka singa na opoti kelen ko ne mabo ku tla to ko non ni ke par fini est-ce que ni ko no fana te ke pour que dim ka se ka to senka nyina kala ko ba fo donc c'est un moment vraiment what tu vois que dim au centre quand même des débats. Bon. Est-ce que c'est une manière de faire la politique? Parce que moi, je suis aujourd'hui un homme politique. Maintenant, la question qui se pose, d'autres diront que je suis prétentieux, d'autres diront que j'ai appris dans le temps. C'est comme être président de la République, il n'y a pas une école pour ça. Mais tout le monde a un itinéraire. Mais il y a valeur. Au valeur niveau de positiver et pour être des ambitions peut-être mesurées, mais des ambitions aussi qui sont porteurs de projets. C'est pour ça que moi j'aime bien les Américains et j'aime les États-Unis. Comme je l'ai dit, je m'apprête à aller aux États-Unis dans la zone. Bon, au fait, le patron de la sécurité d'État, c'est mon ami. C'est mon ami. Bon, maintenant, bref, on va parler sérieux. Nebolo, c'est-à-dire Maliko, personne ne m'a mené. C'est Dieu qui m'a mené à travers des situations. Peut-être que c'est derrière ça, il y a un message. La famille là, qu'on le veut ou pas, Allah a codé d'eau. C'est un fait de Dieu, je compte. Je compte. Je compte. Donc, je n'ai pas le droit. Il y a beaucoup de gens qui se reconnaissent à mon leadership. Donc, apporter cette contradiction démocratique, parce que ni politique, moi, bestrana ka politique, comment faut. Ka dese ka démocratie, comment faut. Ka ti bout tabali du goro. Mais on donnera raison que, bon, il n'y a pas d'acteur politique. Non, il faut refuser ça. Il faut imposer ce débat-là.
à ceux qui ont le pouvoir aujourd'hui, tout en restant pour éviter que ou kana ifara takata boraki kuna. Parce que nous, boraka kunabi nous rend service parce qu'aujourd'hui, ce qu'on a dit, ce que nous continuons de dire, avec quoi et qu'ils le savent aussi, mais au bas bon, pour répondre à sa question, je ne suis jamais sorti du jeu, mais maintenant demi. Et dis-lui que boire du lait, c'est avoir une avance d'orgueil sur les autres. Ok, d'accord. Boire du lait, ça va être... Donc, il y a l'air, peut-être, il y a au Gisema. Parce que les deux mots d'avant, ils n'ont pas. Parce que chaque fois, il me demande, il s'est conduit, mais non, mais maintenant, quel serait l'avenir de la acerté qu'à venir peut-être les futurs, puisqu'il y a ni politique galère, ni politique pour galère. Est-ce que dans les balles ni contexte, mɔgɔ yɛrɛ bɛna sɔrɔ tuguni wa min bɛna hali kalata ko kuma fɔ puisque i bɔra k'a fɔ puisque an y'a ye parti ba ninnu bɛɛ dalen don la preuve c'est que an y'a ye min ye référendum ye mɔgɔ caman kun y'o yɛrɛ minɛ caman kun tɛ ka kuma caman kun kan t'a la mais par fini tout le monde a embarqué le bateau. Non, c'est-à-dire qu'un bateau sans destination, moi je ne rentre pas dedans. Avec la politique, 1 mois, 2 ans, 3 ans, au Théo. Soit vous êtes dans un combat pour un objectif. Combat Mimbe qui vaille pour un démocrate aujourd'hui, c'est d'unir nos forces légalement dans un esprit républicain pour réclamer le retour à la démocratie et à l'ordre constitutionnel. Donc, au-delà du au schéma, à un moment donné, ça c'est clair. On va voilà, au-delà de tant de la démocratie et de le retour à l'ordre constitutionnel pour des élections civiles démocratiques vont se manifester. Maintenant, nous qui veut jouer au troubadour avec le régime militaire vont continuer comme ils le savent le faire. Bon, au-delà de démarquer. Parce que bien, on ne sait plus qui est qui. On ne sait même plus qui est qui. Parce que les gens sont dans leur grande majorité des opportunistes et non des gens de conviction. Voilà. Parce que si vous êtes convaincu que c'est la démocratie, que le pouvoir doit revenir aux civils par le jeu démocratique et les militaires là, d'organiser des élections et de finir leur parachèvement et de retourner au camp, le président de transition qui devient le ancien chef d'État, le débat est clos. Maintenant, s'ils ne veulent pas et qu'ils veulent garder le pouvoir, le peuple sera témoin que nous, démocratiquement, nous avons dit que ce n'est pas bon. Mais nous sommes abara nous ma so mena mukali du kuma do fi baro wakati be ni dafa wakati dafa la kaba alakira alayhi salatu wassalam amoke Abdul Muttalib don nana ba fo mako samakele no au suray comité au anana tiana na kabena alkaba de ci ko bebeta dien bebeta alkaba lo tebe ale ko yamba sake bari nana kira moke sur sofor la du ko fe ayo ka nyame omino ya fuko don na kabla alkaba ci atara ko ci anyame dia ko ko ne gal alkaba ci bi ka nyame ko non ko de gal alkaba ne ka nyame dia o de netai alkaba ci gibe c'est-à-dire que la démocratie, qu'est-ce que je vais vous dire, c'est une valeur universelle et puis c'est qu'il pourra ka bama mais femindo a mewo ma klaka jo donc on y a fo akani jamana ma o de be jamana signé taka sabati malgré tous les propagandes, les contre-vérités, les tentatives de confiscation du pouvoir. Ce qui finira par triompher, c'est la démocratie, c'est la bonne gouvernance, c'est le retour à l'ordre constitutionnel démocratique civil. Ok. Donc, on va faire ok, d'accord. On est dina ko ñoo ko même mugo nan do ko fe mi atela du may gay. Do ba do ko de mugo damé. Non, mugo dem ni du tege. Non, mugo do la. Ngo le fala be mugo dam do ko fe. Ngo ne ta do me le fala be mugo dam do ko fe. Bien te maintenant ça me fait une peut-être 1 minute juste en bas do ni wati na me adema olu koni ka présent o koni o fatura o do mi mbar ma ta jaray. Ibara ka fo sabula ni nu chama yera ay fenke. Un mot à l'endroit, qu'est-ce que vous avez modéré ni honnêtement, d'abord, nous avons la Koun, 2 heures, mais à la j'ai eu un empêchement social. Mais parce que tu es maître ta pour révéler, avec lui me dit qu'il est à Paris et que j'aime bien d'ailleurs, que je passerai par Paris aller aux États-Unis et qu'il se trouve là-bas. Donc j'ai présenté mes condoléances, mais il y a peut-être du coup. Maintenant, même si il faudront pas que Nimbeka Ngairana coupe ni éternel. Armancha a été plusieurs fois ministre, il a occupé beaucoup de postes, il était très proche de Alpha, président de l'ADEMA et de la République. Donc, nos bana, personne n'est éternel.
Ça doit nous donner tous à réfléchir. Donc je pense que la politique ne doit pas être de l'animosité. Ça doit être de la communion, des idées contradictoires et que Minkanya la Obeta, parce que nous sommes tous des mortels. On est bolo vraiment, on doit méditer sur ça pour préserver l'essentiel et notre vivre ensemble, notre cohésion. Personne n'est ennemi de l'autre. Nous avons tous à gagner. Donc, je prie vraiment pour le repos de son âme et que ce grand parti qui est là demain puisse trouver les voies et moyens d'avoir un homme et une femme pour succéder à ce président qui a donné ce qu'il pouvait. Et à prier que le président de transition ne va pas demander à être candidat pour le bonheur du Mali et des Maliens et éviter aussi des sanctions inutiles contre notre pays. Parce que c'est ça aussi, être grand. Quand il y a mais il y a boulevard d'aller démocratiquement. Jamana denw ɲɛ la mɔgɔ min bɛ se ka ale ka œuvre min ɲɛna la ka a préserver ani ka comme on dit en bon français amener du sang neuf. Donc bɛɛ bɛ se ka kɛ si réellement il y a une compétition sereine et démocratique et qui va aussi vraiment atténuer ou voire enlever les tensions inutiles autour de notre pays. Bon, on connaît ne ka faamu. Kaw kuncɛ bi bɛ Dr Salim Kante fo min ye o kala jata ye an bɛ se k'a fɔ nin waati in na olu bɛ wulikajɔ la walasa ka se k'an ka denmisɛnninw k'olu former min ye dɔgɔtɔrɔsoya kala la n y'o de fɔ kala jata kɛra min ye école de santé min ye san caman san 3 san 4 ka tugu ɲɔgɔn kɔ o bɛ kɛ préliminaire national ye donc ka b'o la Kore o ye min ye an ka surveillant an b'ale fana fo nin waati in na nin fana donc nin waati in kɔnɔna na an bɛ ninnu bɛɛ fo min ye sebarikaw fɛ nin waati n'an bɛ Awa Sise fo ani an ba ɲuman Yara Munkoro ani Seydou Mayiga Sumayila Kulubali ani muso ɲuman Bana Kulubali Aminata Kane an b'olu fo Sevare Bayangarakaw fɛ an bɛ Madu Jɛnbɛ fo nin waati ka se ka sabati cogo min ni an yɛrɛ kɔrɔkɛ ɲuman min b'a kɛrɛfɛ k'a ka communication chargé o ye Umar Gindo ye an b'o fo Bayangara 24 an b'o fo min ye Dɛ an bɛ Seydou Kelepili fo o y'an ka maire ye min ye Alain Djepkile ancien directeur de l'école fondamentale de Dɛ an b'ale fana fo fo ka ja Kanda Soyiba ale Asako président ye n ka foli b'u ye ka yira k'a fɔ maa min bolo tun bɛ nɛgɛjuru la walasa ka kumaw lase aw ma o ye Musa Sanogo ye fiɲɛsuru sira fɛ n y'o de fɔ Musa fila mana ɲɔgɔn sɔrɔ kelen ye Bala ye kelen ye Juguni ye Juguni bɛ duguma an b'ale tigaw ka demandi an b'ale fana fɔ Augustin ani Sangare an b'olu fana fo o de y'an ka kɔrɔbɔrɔ nin b'a sɔrɔ a bɛ kɔrɔbɔrɔmuso kɛrɛfɛ a bɛ premier duma ani sogo kan an ka foli b'aw ye ka fɔ ni Ala sɔnna n'Ala ma jɛn an bɛ ɲɔgɔn sɔnna n'Ala sɔnna waati wɛrɛ wasalaam